Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna ko bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sigira sen kan diɲɛ selege naani jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛ dugu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen Journée mondiale des villes ka sanga ni diɲɛ jamanatɔw ye o kɛnɛ sigira sen kan k'a ɲɛnamaya Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ka bɛn ni alamisa don octobre kalo tile 31 kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya a n'a bonya n'a karama taara ka kalifa an ka jamana minisiri ɲɛmaa Dr Boubou Cissé la. An bɛ aw ladɔniya k'a fɔ mɔgɔba caman wɛrɛ olu ye kɛnɛ in lasɔrɔ Amadou Kamara ani Fuseni Keyita Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la olu de kɛra baara in seere u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'u lajɛ. Dugubaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bi ɲɛnamaya san o san octobre kalo tile 31 Mali jamana ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya. Alors nin don in ɲɛnamayali yani ka nafa fɔ n b'a fɔ don min don c'est diɲɛ seleke naani bɛɛ de bɛnna kan ka bi don in kɛ dugubaw ka don ye dugubaw ka don. Alors Mali la an ko dugubaw ka don o ye bi ye mais yani bi cɛ nin kalo kelen an bɛ kalo min na tan tile 7 o tun bɛ bɛn sigida ka don ma sigidaw ka don ma journée mondiale de l'habitat diɲɛ seleke naani bɛɛ bɛnn'o fana kan ani kalo min na jɔ n'o bɛ daminɛ sini o tile 8 bɛ bɛn urbanisme ka journée internationale ma olu ye dugukolo baaralaw olu ka don ye donc ɲinan département de l'urbanisme de l'habitat a décidé ka tile 7 kalo in tile 7 ani kalo kura tile 8 furancɛ k'a jɛ k'a kɛ kalo kelen ye ka kalo wele ko mois de la ville dugubaw ka kalo Mali kɔnɔ. Don min don a bi kɛ waati ye jamana ɲɛmɔgɔw ka fara minnu ka ca ɲɛsinin bɛ dugubaw la baarali ma so jɔbagaw olu ni dɛmɛbaga jɛkulu u ka se ka hakili jagabaw kɛ wasa fɛrɛ ni dabali bi sɔrɔ dugubaw la baaratogo la ka kɔn san 2030 nata cɛ. 31 octobre o ye journée mondiale des villes. Au journée mondiale des villes ni ONU yɛrɛ de ye o résolution ta 2013 là. Donc 2013 là où il y a résolution ta 2014 édition fɔlɔ kɛra a kɛra Shanghai Chine. Et ale yɛrɛ kun ye jumɛn ye an ka réfléchir an ka miiri an ka sigidaw la sini an ka sigidaw bɛna kɛ cogo min na an ka sigi ka kuma ɲɔgɔn ye k'a fɔ sini de an ka sigidaw kan ka kɛ tan tɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ko an ka duguba ninnu surtout Mali yɛrɛ la Bamako yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako an ka problème ka ca fo sisan nɔ voix baw olu kɛra sansi kelen ye donc an b'an sigi an bɛ miiriyaw kɛ walasa sinikɛnɛ ma an ka o problème minnu b'an da la olu ka se ka résoudre. Mali jamana ale ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a don ba la baw jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ la Bamako ani Mali duguba wɛrɛw degun ni gwɛlɛya caman bi ka sɔrɔ a ka kan fɛrɛ ni dabali ka tigɛ wasa a ko bi jati minɛ sariya hukumu kɔnɔna na. Ni y'a kɛ ko fɔlɔ ye an fɛ donc ko bi bɛ bɛn diɲɛ seleke naani ka don ma min sinen don a don ma an y'a ɲini an ye baara fɛn fɛn kɛ kalo kɔnɔ ka se bi ma ka na a kɛ n'a fɔ ni kuncɛko la ka a da yira jamana ɲɛmaaw na ani jamanadenw na k'a fɔ min bɛ senna dugubaw ko la yanni san 30 cɛ donc san 30 ta dafa tuma min na diɲɛ kɔnɔna kuru adamaden b'a kɔnɔ a tilancɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ dugubaw kɔnɔ. Hakili jiginna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko dugubaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ni a bilara sen kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ san 2013 waati don jamana ɲɛmɔgɔw ka fara jamana kɔnɔdenw u bɛɛ lajɛlen ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ wasa fɛrɛ bi sɔrɔ dugubaw u n'a kɔnɔkow la min dɔw bi tali kɛ sow jɔcogo ani sirabaw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ɲinɛnta a baaraw kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ baw an ka ensemble instrumental maaw olu ye jama nisɔndiya kosɛbɛ n'u ka fɔlisen dumanw ye.
Lafiyabugu alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka komite ye ladala bɔnye dɔ boloda u bɛ min kɛ sanga ni sanga ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali Maɲama Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama an fa ani an karamɔgɔba Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara ma ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen a ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na tɔnden ninnu bɔra ka caya walasa ka se ka n'u ka kanu ani layiduw kurakuraya ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma ani ka laban n'a ka duwawu k'a ye ka duwawu fana ɲini a fɛ Musa Fɔnba de bɛna a lakale an ye Lutu Sidibe ka sɔrɔlenw don. San 20 ni dɔ ma y'o sanfɛ kɔni silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara min bɛ sigida 4nan na Lafiyabugu komite kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalo 6 o kalo 6 u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'u ɲɛ da Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali Maɲama Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara ka hakilina in dara maa min yɛrɛ fɛ Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara kanu ba kɛrɛnkɛrɛnnen don Ala ma hinɛna la Bubakari Ba wa kɛnɛ in ka a nɔnabilalen don a denkɛ fɛ n'o ye Musa Ba ye a senfɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ sigida 4nan na Lafiyabugu komite kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u b'u ka layidu kurakuraya zamzami y'u ye ni ka laban ka dugawu ɲini a fɛ. An sekun ya bi o de ye bɔɲɔgɔnye dɔ lawudi talen don ani an karamɔgɔ cɛ kalo 6 o kalo 6 an bɛna ka na ɲɛ da ka dugawu k'a fɛ ka dugawu ɲini a fɛ a fana bɛ dugawu k'a ye karamɔgɔ ye ɲɛli yɛrɛ ka i ɲɛ da ka o yɛrɛ o nisɔndiya fanga ka bon surtout a ka tila ka dugawu k'i ye danzo ɲa o nisɔndiya la. Ni ɲɔgɔnkunbɛba in bɛ kɛ sababu ye hali bi ka Ala dɔn ni Ala ɲɛsiranya ji di dusukun na wa kɛnɛ fɛnɛ senfɛ Lafiyabugu komite silamɛya dɛmɛtɔ ansar denmisɛnw minnu kun bɛ u ye wele da ka ɲɛsin u denmisɛn ɲɔgɔnw ma an ka jamana kɔnɔ sira min di bɛ dali masa fɛ ni bani y'o furan k'o jɛ n'a ka ɲɛnamaya fanba bɛnn'o ma denmisɛnniya k'o sira in minɛ ka sabu kɛ kunnawolo b'o sira in de la alijinɛ sɔrɔ bɛ o sira in de la. Alhamdulillah an karamɔgɔ n'o ye Bakari Ba ye ale de ye nin sigi in labɛn san o san a kun bɛ na an karamɔgɔ fɛ yen nɔ Lafiyabugu komite o de ta a salen kɔfɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la o la san 20 ɲinan kɔfɛ ɲinan u bɛ na nin san yɛlɛma in kɛ an karamɔgɔ Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ o la Lafiyabugu bi an nana kalo 6 o kalo 6 an bɛna foli la an karamɔgɔ fɛ o de y'an segu ye yan bi alhamdulillah an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye o de ye u ka tugu an karamɔgɔ kɔ sabula ale ye sira minɛ o de ye tiɲɛ sira ye ni mɔgɔ y'a minɛ i bɛ laban aljinɛ de kɔnɔna na o la an b'a fɔ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka tugu an karamɔgɔ ka sira kɔ o de bɛ laban fana. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ seereya caman kɛra Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali Maɲama Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara ka a ka cɛsiriw ni wulikajɔw la silamɛya diinɛ dɛmɛni na ni ka cari Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dugawu dɔ kɛra ka baara kunjɛ an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ Ala ka san wɛrɛ jira an na. Amina yarabi Musa Fɔnba la ko duwawu minɛ an bɛ to Bangoni Janginɛbugu la hali bi alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Haut Conseil islamique du Mali Maɲama ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama an fa ani an karamɔgɔba Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara a ye jɛkulu wɛrɛw bisimila Dawuda Kante ale terila ka jɛkulu n'u ko a ma ko club des amis Dawuda Kante et ses partisans a ye olu bisimila a ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na ka bɛn ni arabadon octobre kalo tile 30 ye laɲini ye fɛn min ye ka se ka na foli kɛ ani ka se k'u ka kɔkɔrɔmadɔnni wale jira ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara la ka da a sugandili kan ka bila Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali Maɲamaya kunna Lutu Sidibe ka sɔrɔlen don Musa Fɔnba bɛ n'a lakale. Bangoni zerni na Dawuda Kante na kanubaw ka bɛn ni araba octobre kalo tile 30 ye u sera Bangoni Janginɛbugu la sirifila duba kɔnɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali Maɲama Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara ka denbaya la nakun tɛ dɔwɛrɛ ye zamzami y'o bilali min kɛra silamɛya ɲɛmaaya la Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaya
ɲɛnamaya ka n'u ka nisɔndiya jira a la ka dugawu k'a ye ni ka laban ka dugawu ɲini a fɛ. Ayiwa anw ye Dara Kante ka jɛkulu ye an sigiɲɔgɔn don ayiwa tɔn fɛnɛ b'an bolo an sigi o sigi araba an sigi o sigi karamɔgɔ kɔni ka d'an ye tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ karamɔgɔ kanu kojugu wa Ala barika la n nɔfɛ mɔgɔw y'a kanu denw y'a kanu wa hali sisan n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kanu ye Ala k'a sinsin minnu tɛ karamɔgɔ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka tugu karamɔgɔ kɔ ayiwa an bɛ Dara Kante yɛrɛ fɔ Ala ka barika don a ka baara la Ala k'a ka denbaya jidi Ala k'a n'aw yɛrɛ kanu don ɲɔgɔn na Ala ka barika don a ka baara in na Ala k'a ni karamɔgɔ mɛn ɲɔgɔn bolo min y'an bila ka na karamɔgɔ fɛ komi karamɔgɔ ye ɲɛmɔgɔya sɔrɔ n'i ye mɔgɔ kanu n'a kɛra ɲɛmɔgɔ ye ka i sigi k'a fɔ ko karamɔgɔ ɲɛmɔgɔya sɔrɔ a ka di n ye donc n'i bɛ fɛ k'a dɔn a ka ɲɛmɔgɔya jari ye n'i taamana ka bɔ yen nɔ ka n'a tigi fo alihamudulilayi a tigi b'a dɔn k'a fɔ k'a kanu b'i yɔrɔ. Sirifila duba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni araba octobre kalo tile 30 in ye Dawuda Kante Bangoni zɛrini na a kanubaw ni cɛbaw ni musobaw don a n'a ka kalandenw u y'u ka nisɔndiya jira u kunbɛn cogo la Zamzami y'u fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. An nana karamɔgɔ fɛ an ye bonya sɔrɔ an ye karama sɔrɔ a y'an jigi fa a kɛra an fɛ parce que dunan yɛrɛ kunbɛn cogo yɛrɛ bɛ dunan nisɔndiya vraiment karamɔgɔ kɛra an fɛ a y'an bisimila ka ɲɛ aw yɛrɛ fɛnɛ y'an bisimila ka ɲɛ donc an bɛ barika da Ala ye Ala ni ce aw yɛrɛ ni ce an ma foyi sɔrɔ ko min b'a ɲugun an yɛrɛ la. Dawuda Kante a n'a kanubaw u ni Zamzami y'u kɛlen kɔfɛ ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ u ye sira ɲini ni dugawu ta ye Zamzami y'u ye min boloda an bɛ jɛ ka dugawu do kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Sigi dɔ baara nun donna ka bɛn ni arabadon octobre kalo tile 30 ye dunanjigi so Radisson Blu de Bamako la yɛlɛmakura donni ko kunkan jamana kalata sariya kɔnɔ sariya minnu ni olu sigira sen kan kabiri ni san 1992 san waati a hakilina ɲuman bɔra Institut Néerlandais pour la démocratie multipartite de la politiki ko maa ɲɛmaw olu caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ka fara forobatɔnw fana kan Amadou Diallo ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlen don Sadio Sidibe bɛna lakali an ye. Institut Néerlandais pour la démocratie multipartite ni a bɛ wele ni MD ale ye jɛkulu ye ni kɛnyɛrɛ baarayɔrɔ don a ka baaraw fanba bɛ boli politiki bunakun kan ani jɛlenya sira a bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ la u ye ni lajɛrɛ belebeleba ye min kɛ a laɲini ye min b'a to politikimaw ani sigida ɲɛmaw u ka se ka sigikafɔba dɔ ɲɛnamaya min b'a to u bɛ se ka kuma politiki binakun kan cogo min na an ka jamana kɔnɔ. An y'a laniya ka na ni parti politiki ɲɛmɔgɔw ye ani organisation société civile ɲɛmɔgɔw ye ka na n'u ye u ka sigi u ka kuma réforme électorale kan minnu proposera depuis 92 fo ka na bila élection laban minnu tɛmɛna en 2018 parce que an y'a lakɔlɔsi Mali démocratie la élection kumaw de bɛ ma kɔnɔ pour que ka kuma réforme kan réforme dun kuma kan ka kɛ don o don démocratie kɔnɔ. Et c'est pour cela que an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ka na u k'a lajɛ réforme jumɛn kan ɲi Mali démocratie ma bi an bɛ bi don in mun na réforme jumɛnw kan ka kɛ pour que ka loi électorale renforcer et tout. Minnu garijɛgɛ donna sigikafɔ in na u ye hakilina in fo kosɛbɛ ni a kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka sigikafɔ kɛ ka kuma politiki binakun kan Mali kɔnɔ ani fo ka taa se kalata baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o baara minnu bɛ tali kɛ parti politikiw olu minnu ka baara ye ka maninfinw san wari la ni nafolo ye kalatafiliw senfɛ a na kɛ sababu fana ye ka hakilina jagabɔ kɛ organe de gestion indépendant kan ni o ka baara ye ka jaabi ɲuman di kalatafiliw kan o n'a ɲɔgɔnna caman olu de kɛra kɛnɛ in bakuruba kumaw ye. O la fɛnɛ an y'a yira k'a fɔ ko min ye sariya sunba yɛlɛmali ko kuma ye kalafili bunakun ko ni sariya sunba yɛlɛmali tɛ kelen ye ni hakilina wɛrɛ bɛ mɔgɔ min na o la i bɛ taga n'o hakilina ye sinon an kɔni nakun ye ka kuma parce que kalafili ko yɛrɛ a yɛlɛmali sirilen tɛ sariya sunba yɛlɛmali la an y'a fɔ o fɛnɛ kɔnɔna na ko hali musaka mun bɛ di parti politikiw ma o musaka an bolo kun tɛ parce que a bɛna kɛ waleya dɔw de ye dɔw bɛ wari de mara kɛrɛfɛ walasa ka taa baramaw san ka mɔgɔw hakili suɲɛ ni o wari minnu bɛ ka di partiw ma bi n'o bɛ ka bɔ an ka jamajɛ nafolo la an ko a ka kan bi o wari in ka tila miliyari 3 n'a tilara minnu bɛ i n'a fɔ aw bɛ ka nin baara minnu kɛ ka kuma ɲɔgɔnya minnu kɛ ni wari donna olu la o b'a to journaliste minnu b'o baara la presse mɔgɔw bɛ se ka lafiya artisan minnu fana bɛ yen n'a dira olu ma olu fana bɛ se ka lafiya jeunes ka diplôme fana jeunes minnu ni baara t'u bolo a bɛ se k'u ka baara kɛ donc bi k'a fɔ ko ka foroba nafolo ta k'a tila parti politiques ni ɲɔgɔn cɛ an ka hakilina tɛ an ko k'olu fana ɲin bɔ a la. N'a y'a jateminɛ
boda saba de bɛ Mali kalataw organiser min ye administration ye min ye délégation générale aux élections minnu b'an ka fichiers dilan ani min ye CENI ye minnu bɛ kɔlɔsili kɛ donc an bolo bi an ka parti y'a ɲini k'a fɔ ko o bɛɛ ka ca na nafolo ni a saba bɛɛ nafolo de b'a la donc an ka kɛ boda kelen c'est-à-dire so kelen min bɛ an ka kalataw organiser min b'a fɔ ma ko organisation unique des élections donc an ka parti b'o de soutien o b'a to nafolo min bɛ bɔ a bɛ dɔgɔya o b'a to fana c'est-à-dire que résultat min bɛ sɔrɔ o bɛ kɛ résultat min bɛ constater ka ɲɛ kosɛbɛ donc je pense que an bolo o ye fɛnba ye kumaw bolila fɛn caman kan minnu bɛ tali kɛ maa minnu ye kalatafiliw senfɛ ani lakanabaliya Mali fan dɔw la o min kelen bɛ sababu ye ka gɛlɛyaw dɔw don sigikafɔ la an ka jamana kɔnɔ bi an b'u hakili jigin k'a fɔ ni lajɛrɛba in senfɛ kumaw kun bolila politiki bunakun ani kalatafiliw minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ni a baaraw kolobo karili kɛra araba tɛmɛnen octobre kalo tile 30 fo ka taa kuncɛ octobre kalo tile 31 a bɛ kɛ an ka dunanjigi soba la ni a bɛ wele Hadi Sunbulu de Bamako a bɛ kɛ sababu ye Mamadi Sɛnbɛ politiko binakun kan k'olu ladɔnniya kalatafili kunkan kow kan. Ka sanga ni Mali bolola baarakɛlaw ka ɲɔgɔn kunbɛba sigiko filanan ye Salon international de l'artisanat du Mali Siama min ka kan ka nun don ka bɛn novembre kalo tile 7 nata ma Mali bolola baarakɛlaw tɔgɔla soba ma ɲɛmaw u ye sagabuso ɲɔgɔndan kɛnɛ dɔ sigi sen kan mɔgɔba caman kun bɛ min kɛnɛ kɔnɔ walasa ka se ka kɛ baara in seere cɛbaw min ni o bɛna na sugandi nin baara in senfɛ o de bɛna na taa ka na sagabusonaw k'olu jɔyɔrɔ fa Siama kɛnɛ kɔnɔna na Mariétou Diallo ani Ibrahim Kulibali olu de ka sɔrɔlenw don. Bolola baarakɛlaw ka foire belebele min bɛna kɛ Mali kɔnɔ nin ye o ɲɛbila baaraw dɔ ye APCMM ale min ye bolola baarakɛlaw ka jɛkuluba ye a ye ni kɔnkuru in sigi sen kan ka wele bila bagan bosolaw ma u ka n'u ka seko n'u ka dɔnko yira walasa Mali ka cɛbɔ sɔrɔ ni foire belebele in senfɛ. An ka association ka laɲini de ye minnu denmisɛnnin minnu bɛ yen ni talan b'u la n'u bɛ dibi la u bɔ dibi la u ka daw yɛrɛ la k'a dɔn u bɛ baara min na baaraba don u bɛ se ka bala la u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bala la u fɛ et ensuite u ka jɛyaw matarafa i y'a ye an ye concours kɛ fɛn minnu kan an y'a kɛ teliya kan an y'a kɛ jɛya kan an y'a kɛ sanuya kan u yɛrɛ u kɛcogo a bɛ sogo nɛgɛ don i la u habillé cogo a bɛ sogo nɛgɛ don i la donc nin de ɲininen don nataw la u ka daw yɛrɛ la u ka dɔn k'a fɔ fana nin bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ i tɛ se ka nin baara ninnu kɛ n'i m'a kɛ sariya kɔnɔ c'est pourquoi an y'u ɲininka an ko aw ye bosolikɛlaw ye aw ye bosolikɛla sugu jumɛn ye est-ce que aw yamaruyalen don u ko k'u yamaruyalen don u ye sɛbɛn bɔ k'a jira an na min ye yamaruya sɛbɛn ye donc o y'an nisɔndiya maliyɛn bɛɛ wasala. Denmisɛnnin namɔgɔw la minnu bɛ se baara la n'u bɛ se bosonni na teliya la jɛya la tile si kana kɛ sogo la golo kana fara kolo karicogo ka ɲa ka sɔrɔ a ma mɔgɔ ɲin jogin olu bɛɛ de b'a kɔnɔ critère kɔnɔ donc n'olu dɔnna olu bɛna kɛ formateur de quartier ni commune kɔnɔ ka denmisɛnnin minnu n'u tɛ baara la k'olu dege ka baara d'u ma donc laɲini y'o de kosɛbɛ kosɛbɛ nafaba b'a la parce que a bɛ nafolo se mɔgɔ ma a bɛ baara di mɔgɔ ma wa a ka teli fana a ye mɔgɔ minnu ye saga boso yan dɔw ta ye miniti 5 dɔw miniti 6 an b'a ye seli b'a la an fɛ an bɛ se ka 30 minutes heure kelen kɛ saga kelen bosoli la donc métier bɛ se ka kɛ miniti 6 ni saga do sa 400 500 miniti 6 bɛ ka 400 sɔrɔ a multiplier ni saga ka ca bɛ min sɔrɔ misi 2000 bɛ 1500 2000 miniti 10 o 10 e bɛ se ka 2000 sɔrɔ ministre jɔn b'o sɔrɔ faama jɔn b'o sɔrɔ donc métier porteur do a bɛ wari di mɔgɔ ma hali n'i bɛ baara wɛrɛ kɛ i bɛ se ka nin kalan ka wari sɔrɔ a la n'i ye nafolo sɔrɔ i bɛ se ka kɛ i ka fond roulement k'i yɛrɛ dɛmɛ. Bolola baarakɛlaw ka minisiriso o tɔgɔla secrétaire général kun bɛ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ baara lankolon tɛ yen ni denmisɛnw sera k'u cɛsiri ka nin baara in don ba la ni k'a kanu o bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ chômage la. ɲɔgɔndan in kɛra sababu de ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan sinon nin baara in bɛ yen a bɛ yen kabi bi tɛ an b'a ye mais an t'a dɔn an b'a ye an t'a nafa dɔn an b'a kɛ an t'a dɔn a bɛ se ka min lase a ma baara in kelen wula in na n'a organisera APCMM fɛ baara in a ka kan ka lakodɔnya kosɛbɛ ka taa fɛ a ka kan ka ladɔnniya
an tɔw fɛ k'a fɔ ko baara min don baara lankolon tɛ, baara min don baara min bɛ se ka nafa s'a ma, baara don baara min bɛ se ka duw jɔ, baara don min bɛ se ka waleya caman se jamana ma nafa kɔnɔna na min ni an bɛ miiri kɔrɔlen n'o tɛ kelen ye. Ladilikan min bɛ ne bolo u ka yamaruya sɔrɔ u ka baara in ta u sɛbɛ la, nafa bɛ se ka sɔrɔ o de la olu fɛ ani anw tɔw fɛ. Maa saba minnu ye bɛɛ da diplôme kɛrɛnkɛrɛnnen tara k'a d'u ma u bɛna kalanbolo dɔw sɔrɔ ni ka bagabɔsɔminɛnw far'o kan walasa u fana ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ. Musa Fɔnba sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an wolo ɲɛmada. Laginɛ Konakiri faamaw ye a jira k'a fɔ nisɔngoya taama senfɛ maa minnu sara u su tɛ se ka di u somɔgɔw ma wa nisɔngoya taamakɛla tɔw kun ye a laɲini su ninnu ka bɔ ka di u ma ni o ye fangasinamatɔw ganubaw ye. Wulikajɔ in bɛ senna Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ sigakɛn bɛ jamana ɲɛma Alpha Condé la k'a fɔ san 2020 a b'a fɛ ka mandat sabanan kɛ jamana kunna baara ta jamana sariya sunba kɛn bɛ k'a balo la. Nisɔngoya taamanaw kanubaw ni u somɔgɔw kun ye a jira k'a fɔ u ka maa falenw ka janaja bi sigi senga araba u y'u to kuma la minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ma o minisiri ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ maa fatulen ninnu suw tɛ se ka di ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ senna u su ka u fa cogo k'o ɲini k'o dɔn a y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa ko su ninnu kun kan kuma cayalen don u tɛ se di u ka don o cogo la ten fo sɛgɛsɛgɛli ka kuncɛ fangasinamatɔw kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ polisilakaw ni gendarmulakaw de ye mugu ti u la u ka nisɔngoya taama senfɛ adamadenya hakɛla pasajɛkuluw fɛnɛ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ lakana tigilamaw ye dandɛmɛ kɛ nisɔngoya taamana ninnu ni u ni ɲɔgɔn cɛ nisɔngoya taama don nka Alpha Condé kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ fangasinamatɔw yɛrɛ de ka ko labɛnnen don ka marifatigi dɔw ɲini ka don jamana ka mugu dayɛlɛ hali ni u dɔ bi dɔ faa sa k'o tulu ta k'o da jamana ɲɛmayaso kun ko fangasinamatɔ ɲɛmaw ka fɛɛrɛ de kɛn bɛ u ye. Ji bɛ ka tiɲɛni min kɛ farafina camancɛ yanfa jamanaw na bi Cameroun ni da tɛmɛnen kɔfɛ Centrafrique fɛnɛ wulila ni ji de ye babolo min bɛ Centrafriquekaw fɛ ni u k'a ma ko Fleuve Ubangi sanji ka nadi de kɛra sababu ye k'o walankata ka taa fa bɛɛ lajɛlen la du ba yirika ɲɔgɔnna de kɛn bɛ k'a sigiyɔrɔ bila o de kosɔn Centrafrique jamana ɲɛmaya sosina ka wuli ni ka bila yɔrɔ ɲini maaw la ji donna maa minnu kan yɔrɔ min sugandi bɛ k'o kɛ u bila yɔrɔ ye o ye Centrafrique faaba Bangi bololandola basigɛtigɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen u bila yɔrɔ tan bɛɛ yen de mɔ dɔw y'a yira k'a fɔ du 2,500 ɲɔgɔn na a fanba ye musolakaw ni denmisɛnninw ye olu de cɛra ni ka taa ni u ye bololandola ti kɛnɛ in kan jamana ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ ko in bɛ cogo min na olu kelen tɛ se ka dɛmɛ don maaw ma barisabu ka d'a kan ji ye maa min wuli a ka ca o de kosɔn minisiri min ɲɛsin bɛ hadamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ na siraw ma Centrafrique jamana kɔnɔ k'a bɛ wele da ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani a ba ɲumankɛlakaw ma kɛnyɛrɛ ye dɛmɛnikɛ jɛkulu minnu bɛ yen u kana fara Centrafrique jamana ɲɛmayaso kan o wele fɛnɛ bira ka jaabi kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu dɔw fɛ dɛmɛ kunfɔlɔw minnu ni hadamadenya tɛ taa olu kɔ u bɛ k'o ɲini k'o lase maa degunnenw ma minisiriso yɛrɛ baarakɛla dɔw fɛnɛ bɛ wuli ka jɔw la ka fɛɛrɛw boloda min bɛ se ka to u ka kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma bawo ji ma kɔtigɛ u ka fan fɛ hali bi o kumana kin minnu bɛ yen ni siga kɛlen don a la k'a fɔ ji laban bɛ sɔn ka se olu fɛnɛ ma don nataw la olu fɛnɛ wulili baaraw daminɛna. Uganda jamana kɔnɔ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na nisɔngoya taamaw bɛ senna sanfɛ kalandenw ni lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ sanfɛ kalandenw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw bɛ ka dɔ fara kalanko musaka kan wa sanfɛ kalandenw yɛrɛ ka ɲɛmaaba ni o ye Julesa Katerega ye ale minɛn bɛ ka datuguli ma kɛ baasi ye nka datugu bɛ fa min fɛ o yɛrɛ de ma dɔn octobre kalo tile 30 n'o bɛna araba mɔ kalandenw ka ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Julesa Katerega ye a kun ye kunnafoni di dɔ kɛ o de ma bɛɛ faamaw mɔ sanfɛ kalandenw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka min fara kala musaka kan 100 sara la 15 san 5 kɔnɔ k'a ka ca n'o bɛɛ lajɛlen ye ko musaka misɛnnin wɛrɛw bɛ yen k'u da ma se olu ma ko n'i y'olu fara a ka bɛɛ ko don nataw la ko fandanden tɛna se kalan Uganda jamana kɔnɔ sanfɛ kalansobaw minnu bɛ Uganda jamana kɔnɔ fanga kɛn bɛ ka lakana tigilamaw labɔ ka denmisɛnninw koli n'u k'u bɛ taa fan o fan fɛ olu bɛ cara ka ɲɔgɔn na a kun ye u kana se k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛni kɛ nka hadamadenya hakɛlabasajɛkuluw minnu bɛ yen olu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ fanga dandɛmɛ bɛ ka ɲɛsin kalandenw fɛnɛ mɔ lakana tigilamaw fɛ Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni a furumuso
n'o o de ye minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ sanfɛ kalankow mɔ n'o ye Jeannette Museveni ye o y'a yira k'a fɔ kalanden ninnu bɛ ka baara kɛ ni fangasinamatɔw ka hakilina de ye u bila an bɛ baara in na fangasinamatɔ ɲɛmaaw de fɛ ka jamana basigi tiɲɛ n'o tɛ k'a dabɔn tɛ kalanko donni mɔ bala o kumana jamana ɲɛmaayaso fɛnɛ tɛna n'i sigi ka jamana titɔ lajɛ denmisɛnninw fɛ ko kalandenw don ka sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ ni fangasinamatɔw ka hakilina ye. Tunisie jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaakura ka Kais Saied ye a jira k'a fɔ minisiri min kun bɛ Tunisie jamana kɔnɔ n'a ɲɛsin kun bɛ Tunisie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw mɔ k'a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la kelen minisiri min fɛnɛ ɲɛsinnen kun do surasiya fɛnɛ ma k'o fɛnɛ wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la maa wɛrɛw sina ka sugandi k'u bila u nɔ na kɔrɔfɔ in kɔni bɔra jamana ɲɛmaakura yɔrɔ Kais Saied k'a jira k'a fɔ Tunisie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Abdelkrim Abzibdi ye k'a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la wuli kun ye fɛn min ye o ma fɔ minisiri in yɛrɛ jamana kuntigisigi kalata min dɛmɛna sisan ni Kais Saied de kɛra o jamana ɲɛmaa ye a kun y'i kanbɔ a nana jɔyɔrɔ 4 na kɛmɛ sara la Tunisie ka den la 11 ye kalata a ye o kuma min na ni a yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la a ye laseli dɔ kɛ kunnafoni siraw fɛ a ko ale kɔni kɔnɔ gwana wulili la ka bɔ minisiriya la k'a sabu kɛ ale yɛrɛ de sera jamana ɲɛmaa mɔ Kais Saied k'a fɔ a jamana ɲɛmaa n'a ma ɲa k'a fɔ fangakura nana k'e kɛra jamana ɲɛmaakura ye ne b'a fɛ ka n jɔyɔrɔ bila ka bɔ minisiriya la minisiriya min ɲɛsinnen do Tunisie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔli mɔ ko a se ko jamana ɲɛmaa Kais Saied yɛrɛ de ko ale mɔ ko i b'i n kɔnɔ yanni gouvernement kura ka sigi tɛmɛ ni baara ye i ka minisiriya baara ale ni jamana ɲɛmaa faralen ɲɔgɔn na ale sina ka bala k'a mɛn ten ko ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la minisiriya la k'o y'ale kɔnɔ kuwa maa filanan min wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni o ye surasiya minisiri ye Kemayes Jinawi dɔw y'a yira k'a fɔ a wulikun ma kɛ dɔwɛrɛ ye kɔsada in na Tunisie jamana tɔgɔ la maa dɔw yera bani Israel la a n'a kɛ ɲanguma Tunisie b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔnya sɛbɛkɔrɔ don ani bani Israel la ni ɲɔgɔn cɛ o kunnafoniw nana kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ réseaux sociaux k'a fɔ Tunisie faamaw yera bani Israelakaw fɛ yen surasiya minisiri in de y'o kɔrɔfɔ nkalontigiya k'o ma kɛ dɔw ko k'a wulikun bi sɔn ka k'o ye. Libi jamana kɔnɔ farafinde minnu degun bɛ ni u lasagonnen don tunkarankew minnu y'u yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ bilennen la Libi u taatɔ nazarala u tɛ ni nazarala ye u tɛ n'u faso ye u bɛ Libi jamana ka bolo kan lasago yɔrɔw la 450 ɲɔgɔn na de ye kɛnɛ minɛ olu la u kun dagalen kun do yɔrɔ min lasago yɔrɔ min na o ye Abu Salim lasago yɔrɔ ye Libi dugukolo kan nka tarata sufɛlaw la u bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ minɛ ni ka t'u yɛrɛ kalifa diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ mankan ma jamana ma degunnenw bisimila yɔrɔ mɔ o commissariat des Nations Unies aux réfugiés u ye kunnafoni dilaw mɔ ye k'a fɔ olu bɛ Libikaw ka bolo ka fa minnu fɛ ko degu da do ye ka sabu kɛ hali da dumuni o tɛ sɔrɔ i bɛ se ka tile 1 tile 2 tile 3 dɔgɔkun 1 kɛ i tɛ dumuni ɲuman sɔrɔ k'a kɛ Libi lasago yɔrɔ in na dɔw y'a yira farafindenw na ko walasa i ka se ka dumuni kɛta sɔrɔ f'i k'i somɔgɔw de wele i ka jamana kɔnɔ n'olu sera ka fɛɛrɛ kɛ ka wari lase i mɔ kaso la ye k'a ka ca la ko suraka bi sɔrɔ ka dumuni ko dajira i la n'o se tɛ maa min ye o bi to kuma muɲu de la ten nka HCR ye a yira u la k'a fɔ tunkarankew minnu bɔra u lasago yɔrɔw la Libi jamana ka bolo kan u ka segin ka taa a yɔrɔw la wali kelen n'u ti taa ye u k'u ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini min bɛ se ka fɛsɛya ni yɔrɔ kɔrɔ ye ka taa ye n'o tɛ ale yɛrɛ kɔni ka maa lasago yɔrɔ sɛbɛkɔrɔ fan bɛɛ tewu ko nka k'u k'a dɔn k'a fɔ u ni Libi maa ɲɛmaaw na kuma janko gwɛlɛyaw minnu bɛ u ka a bɛ se ka wuli a m'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini Muammar Gaddafi kɔni kun donna diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ Libi jamana kɔni gɛn bɛ maaw tɛmɛ yɔrɔ ye wali kelen batɛmɛnsara k'a sabu kɛ maramafɛn jagolaw wali kelen minfɛnjugu jagobaw ani maaninfin jagolaw tunkarankew minnu b'a fɛ ka taa nazarala nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛyɔrɔ kɛ bɛ Libi jamana ye bi wa min nana ko yɛrɛ tɔ nɔɔni o ye Fayez El Sarraj min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ o ni Maréchal Khalifa Haftar ka carakali ɲɔgɔn na jamana kɔrɔ yanfa dankɔrɔba min nkɔkɔrɔma donnen don setigi jamana wɛrɛw fɛnɛ fɛ o kɛra sababu ye ka tunkarankew ka ko tɔ sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya Libi. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaraw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.